lɔn nga me bɔ ka dɔ di an kanuma cɛ na muso ma a ye taga ta a y'a kɛ fɛn min tɛ kɔrɔbɔ o marifa y'a san yɔrɔ la mɛ n bɛna min da i ma a ye taga ta a y'a kɔrɔbɔ a ye n kɔrɔbɔ ka di n ye kojugu n'a ye n kɔrɔbɔ a bɛ lɔn la k'a fɔ ko non Sibisa Fada TV Sutura Fayida Momo n'a ka jama bɛɛ a bɛ lɔn la k'a fɔ ko non o ye mɔgɔ labɔ ka Fayida ka mɔgɔ labɔ ka Fayida di buna adamadenw ma mun bɛ se ka dɔ ɲa u yɛrɛ ye ka ka dɔ ɲa adamadenw ye o le kosɔn ne bɛ siran ka fɛn bɔ n da k'a di Sibisa Fada TV kan k'a di Momo n'a ka jama ma munna n tɛ fɛ ka fɛn de d'u ma k'u ka médiaw tɔgɔ tiɲɛ n tɛ fɛ ka fɛn d'u ma k'olu yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ san joli san kelen tɛ san fila tɛ san saba tɛ san naani tɛ i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo san n'a wagati a ko de n tɛ mɔgɔ n bɛ bɛɛ ka Fayida ta mɛ n nɔrɔ mɔgɔ min ka Fayida o de ye Usazi Mayiritigi ye Sibisa Fada TV kun tɛ Momo Fane même chose Sutura Fayida média sugu o sugu o b'a fɔ Usazi Mayiritigi nin na ne yɛrɛ de bɛ ban mais avec Momo n tɛ ban cɛ si ye parce que munna a y'a lɔn k'a fɔ ko non a bɛ na n ko kun na ni n y'a di a bɛ kɛ sinon ale tɛ a tɛ tugu adamaden mɔgɔ lankolon kɔ ten ni k'a bɛ mɔgɔ min kɔ to a tigi ka se ka fɛn dɔ ɲa yɛrɛ ka fɛn dɔ ɲa i ye mais n ko n bɛ bɔ bi ka min da i ma problème caman bɛ foyer kɔnɔ furu caman sɛgɛnnen don balimamuso ye lamɛn nin bɛ musow l'arranger a bɛ cɛw l'arranger ile cɛ dɔ bɛ yen i banna furu de kala ka ban furu kɔnɔna na gbɛdɛya bɛ ɲɔgɔn ma bɛ faga c'est à dire bɛn tɛ furu kɔnɔna na i b'a fɛ ko a bɛ karaba ye ka sɔn i tama k'i sigi k'i banba ni ko min a bɛ k'o ye a bɛɛ bɛ lafiya furu kɔnɔ denw bɛ baraka nɔrɔ n'a ta se tun t'i ye a ye bɛn bɛ furu kɔnɔ kan se nana sɔrɔ i ko k'i bɛ furu kɛ a b'a fɛ ka manamana don a yɛrɛ la k'a bɛ taga nɔrɔ n'a ta a filɛ o tɛ kelen i muso ko gbɛdɛya n'o ka gbɛdɛya i m'a lɔ i bɛ taa kɔfɛ i m'a lɔ i bɛ taa ɲɛfɛ nɔrɔ n'a ta o tɛ kelen o bɛ cɛw ye quoi balimamuso i bɛ furu kɔnɔ a ye sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn bolo sɛgɛn bannen kɔfɛ hɛrɛ sɔrɔla muso ko k'a bɛ ye k'i to k'a bɛ taga cɛw k'a bɛ ye k'i to k'a bɛ taga k'i to k'a nɔrɔ i la k'a k'i ta ye k'a ba sigi i bolo nɔrɔ n'a filɛ ni cɛ de bɛ nɔrɔ n'a kuru saba ɲini furu kɔnɔna na muso ɲini muso n'a taga fɛn dɔ ɲini k'a fɛ mɔso fitinin dɔ ɲini a bila daga duguma i bɛ nɔrɔ n'a kuru saba dɔ kan ni cɛ de b'a fɛ ka muso bɛ sɔn a ta ma k'a karaba i bɛ nɔrɔ n'a kuru saba ta ka muso n'a taga fɛ mɔso dɔ ɲini k'a bila daga duguma ou bien a kana fani mɔso dɔ ɲini k'a bila daga duguma ka nɔrɔ n'a kuru saba dɔ a kan ka bin to Sudani kan i bɛ continuer i bɛ nin ko sɔgɔma ni wula fɛ k'i to nin ko la sɔgɔma ni wula fɛ i kanu dɔ bɛ don a dusukun na même n'a yɔrɔ ka jan i la i kanu dɔ bɛ don a dusukun na a ni bɛ la i kan a b'i bɛrɛmɛrɛ ka furu sabati ka furu basigi denw bɛ baraka i yɛrɛ bɛ lafiya i bɛ kɛ fɛn bɛɛ i t'a faamu balimakɛ muso dɔ la e bɛnna furu kan muso dɔ la e tun bɛnna kangerenw kan janfa b'a fɛ ka don kow la ou bien a tɛ basigi wajibi a bɛ yara a t'a dɔn a b'a kɛ cogo di nɔrɔ n'a kuru saba ɲini muso n'a fani a fani dɔ ɲini n'i y'a fani dɔ sɔrɔ i b'a bila daga duguma i bɛ nɔrɔ n'a kuru saba don a kan n'a tɔgɔ ye ka bin to Sudani kan ka ji k'a kan ka tobi to ka nin ko i bɛ nin i bɛ nin i to ka nin ko sɔgɔma ni wula fɛ ka to ka nin ko sɔgɔma ni wula fɛ k'i to nin ko la sɔgɔma ni wula fɛ bɛnbaliya min bɛ yen i lanta la a bɛ ko la a tɛ ko dɔ kɛ a bɛ basigi ka sɔn i ta ma ka karaba ye i kanu dɔ bɛ to a dusukun na on dirait a ba n'a fa y'a bange cogoya min na k'o kanu dɔ don a dusukun na n'i ye nin kɛ o bɛɛ bɛ na furu kɔnɔ fɔ kiyama bɛn tɛ wuli tuguni o bɛ k'i yɛrɛ ta ye balimamuso n ka cɛ ta d'i ma nɔ n'i le bɛ muso le i ko i b'a fɔ ko cɛ b'i basigi ka sɔn i ta ma ka k'i ta la n'i ko min a bɛ k'i ta ye a bɛɛ bɛ lafiya mais n b'a fɔ ko ka yada a kan dɛ i le bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ basigi ka sɔn i ta ma pour que denw bɛ baraka bɛn bɛ dusukun bɛ don furu kɔnɔ bɛnw bɛ se ka don furu kɔnɔ denw bɛ baraka denw bɛ lafiya denw bɛ kɛ lon dɔ masa ni tɔgɔtigiw ye parce que ni bɛn bɛ furu kɔnɔ den bɛ kɛ lon dɔ masa ni tɔgɔtigi ye ni bɛn tɛ yen bɛɛ bɛ k'a kunfɛ ala k'an kisi o ma mais n bɛna min f'i ɲɛna balimamuso nɔrɔ n'a kuru naani ɲini i découragé ni cɛ kɔrɔ bɛn tɛ yen a ye tɛ bɛnna kelen kɔnɔ i découragé la kɔrɔ nɔrɔ n'a kuru naani ɲini cɛ kana fani dɔ ɲini ma mɔso dɔ ɲini mɔso fitinin dɔ ɲini min naman bon a bila daga duguma n'i y'a bila daga duguma nɔ i jija i bɛ nɔrɔ n'a kuru naani don a kan ka parfum bin to Sudani k'a kan ka ji k'a kan k'a tobi a su o su n'i bɛna ko a ko n'a tɔgɔ ye su o su n'i bɛna ko a ko n'a tɔgɔ ye sɔgɔma n'i bɛna ko a ko n'a tɔgɔ ye i kanu dɔ bɛ na don i cɛ dusukun na même a bɛ bɔ min fɛ ka taa yala kunfɛ k'i to yen i sago t'a ka nafolo la mako t'i la k'o dabila i bɛ sago bɛ dɔ ka nafolo la i bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛ ka fɛn dɔ ɲɛ i denw ye nɔrɔ n'a kuru naani ɲini a fani kɔrɔ fɛn maso dɔ ta bila daga duguma i b'a kuru naani don a kan i b'a tobi
ka bitu suna ka tibina mona to ka ni ko so ma ni la fe so ma ni la fe kito ni ko la ti suro ka ti ro la ken ni ka madwa muso madma che tant que nous croyons ni ko ni pe do pe tire ado kito fana la tala kito kita ta rolon me ka funa ka te ni ya ka ta la ba tra ba biso tama wenta sur la lente pour la sur la lente chere so benti muso la sur la me ka funa to amna de ma che fa no ngoro do ni ube che fa ndo ni na bla da ma do ka ba to bi ni bido sur la ka ichi ka ba to ito ka mo ka ko ito ka mo ito ka ko so mo lo ka to ko so mo lo fe ito ka ko la so mo ani lo fe ibe na fa do so ka la be pour dima ni muso libe ni jele be muso afani koro ni atile ni fu na iba bla dra duma ibe ndoro na ku na ni do kan iba to bi na mo na ka bido sur la ka mo na ito ka ko so mo lo ka to ko la so mo lo fe ito ka ko la so mo ani lo fe ala be pour bunda dare ibe pour so mais fait bina ke ala jabi dola ala kan janai asete usa ma alti mo woli yake mo masala kila kimsa katan saban na fana baraka ala na fana baraka ala luka domu ke madina na lamini bakon ala luka domu na bella jenika amena faida mu di ala jabi da bella jenna ay assalamu alaikum